Salut tout le monde, aujourd'hui c'est lundi 1er mai 2023. Aujourd'hui, nous allons parler du Mali, du Burkina Faso et de la Guinée. L'ère est très grave. Mais restons soudés. Inch'Allah, nous aurons la victoire finale. Le collectif des leaders panafricains du Burkina Faso invite tout le monde à une grande conférence de presse le mardi 2 mai 2023, c'est-à-dire demain mardi 2 mai 2023, puisque aujourd'hui c'est lundi, demain mardi 2 mai 2023 à 9h à Jean-Pierre Guingané pour les préparatifs du géant meeting du 6 mai 2023 contre la France, la CEDEAO et l'OTAN. Mes chers amis, nous invitons tous les peuples burkinabés de se mobiliser du Mali et de la Guinée, de se mobiliser contre les complots de l'OTAN, de la France et de la CEDEAO contre ces trois pays. Donc, le collectif des leaders panafricains invite tout le monde à une grande conférence demain mardi. Il y aura un grand meeting au Burkina Faso le 6 mai. Que tout le monde se prépare. La deuxième information qu'on donne aujourd'hui, nous demandons, nous supplions le président maréchal Assimi. Ça, c'est la première information. Maintenant, comment on appelle là? Une information très urgente adressée au président Assimi et au président Ibrahim Traoré. Nous supplions, nous demandons aux deux présidents du Mali et du Burkina Faso de faire tout pour aider le président guinéen Doumbia. Colonel Mamadi Doumbia est en difficulté aujourd'hui. Toutes les aides, tout ce que vous pouvez faire pour soutenir Doumbia, il faut le faire. Sinon, la France va faire partir Doumbia et amener son pion en Guinée-Conakry pour bloquer les ports de la Guinée contre le Mali et le Burkina Faso. Si la Guinée tombe, le Mali va tomber et le Burkina va tomber. Prions que la Guinée ne tombe pas. Aujourd'hui, nous voyons beaucoup de complots contre le patriote Mamadi Doumbia. Donc, vraiment, amba nyini amba yoro fo bamanangana. Ka fo Mali onyena, ka fo Mali nyamogo nyena, ka fo Burkina nyamogo nyena. Aw bi se ka deme o deme ke mba yoro ni ka dama vocal doyi. Donc, ne message tellement de kanyesi président Assimi président Ibrahim Traoré ma aye Mamadi Doumbia deme la Guinée de. Aye Mamadi Doumbia aya deme la Guinée. Anga bona bise ka deme choko aya deme parce que ubeka manifestation prépara contre la ubeka atoko tien fambe ni du yo la dron ubeka ka Mali ke Soudan no la de ka Guinée keti ka déstabilisation de ke ni Mamadi Doumbia bina mo président mena ubeka francika mo re autant de mede donc ay Mamadi Doumbia deme a bise ka Assimi Ibrahim Traoré na bise ka deme o deme ke Mamadi Doumbia aya ka ye bi lundi 1er mai 2023 en Baudeli. Aw bi se ka Mamadi Doumbia dɛmɛ ni moyen ye a ye Mamadi Doumbia dɛmɛ a y'an jigi tugun hali n'aw bɛ se ka sɔrɔsi de ci a ka taa dɛmɛ a y'a ka sécurité a y'a lajɛ aw bɛ se ka dɛmɛ ni moyen ye alliance o de dɛ Mamadi Doumbia a bɛ difficulté la bi dɛ parce que o bɛ ka mankanw ci a contre la fan bɛɛ dɔwɛrɛ tɛ tubabuw de bɛ fɛ ka bɔ yen dɔwɛrɛ tɛ dɛ o bɛ fɛ ka Mamadi Doumbia bɔ yen dɔrɔn pour que dɔrɔn yɔrɔ ka ɲagami anw kana se ka taa Guinée Mali ka fɛn caman bɛ bɔ Guinée Burkina ka fɛn caman bɛ bɔ Guinée a ye Mamadi Doumbia a y'a dɛmɛ. Antalo n'a bɛ ka dɛmɛ dɛ mais n'a bɛ ka dɛmɛ n'a bɛ se ka dɛmɛ ni moyen ye Mamadi Doumbia ko kana sɔrɔ a y'a dɛmɛ o ye ne ka kiri de kɛre ka ɲɛsi Mali président n'o ye Assimi ye ani Burkina président n'o ye Ibrahim Traoré o de kun don ko meeting ba dɔ fana bɛ sen na ko collectif des leaders panafricains du Burkina Faso k'u kɛlen bɛ ka meeting ba dɔ labɛn Ouagadougou k'a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen parce que OTAN ani Faransi ani CEDEAO k'u bɛ fɛ ka complot dɔ de kɛ ka Mali ni Burkina lajinɛ k'a bɛɛ bi. Donc an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de kun don ala ka hɛrɛ kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ɲɛna an y'a mɛn ko rebelle sema mɔgɔw bɔra ko ka taga théâtre bɔ dɔ kɛ maa si kana paniquer o la maliyɛnw mɔgɔ 5 dɔrɔn de bɔra Kidali k'olu bɛ MINUSMA fɛ o kana maliyɛn si paniquer a bɛɛ rebelle sema mɔgɔw de donc u bɔra ka MINUSMA de exposer san nɔ Kaira k'olu bɛ fɛ ko MINUSMA ka to yan mɔgɔ 5 de manifestera Kidali k'olu bɛ fɛ ko MINUSMA ka to Kidali jama bɛɛ mɔgɔ 5 dɔrɔn awa bɛɛ rebelle terroriste sema mɔgɔw ka mɔgɔw de donc mɔgɔ si kana paniquer o yɔrɔ la o de kun don maliyɛnw vraiment restons soudés le Mali le Burkina et la Guinée ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen ye o de kun don maliyɛnw yan'an ka bɔ vidéo la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye a ka vidéo ye a ka partager
Burkina, Mali, Guinée, c'est l'union qui fait la force. Akambe, Bié, lundi 1er mai 2023. Ode Koundou, ciao, ciao.